aw ye tala den bɛ ka wulu dala kɔrɔ bɔ amani ye koy Layla aw t'a dɔn k'a fɔ ko wulu ani bagan caman i n'a fɔ jakuma olu bɛ se ka wulu fatɔ bana bila mɔgɔ la awɔ wulu fatɔ bana ye bana ye n'a yerila ka ban fura fosi ti a la saya kɔ ne ko an bɛ se k'a dɔn cogo di ko wulu fatɔ bana b'an ka wulu la o tamasiyɛnw ka ca o dɔ ye i b'a ye k'a fɔ i ka wulu a bɛ girin ka da mɔgɔw kan a n'a wulu ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ u ma fosi kɛ a la a bɛ kɛ salibatɔ ye a daji bɛ sɔlɔ a tɛ sɔn dumuni na kuma tɛ ji ma wa a bɛ siran ji yɛrɛ fana ɲɛ n'i y'olu jateminɛ i ka wulu la i kan ka bagan dɔgɔtɔrɔw ladɔnniya yala o cɛ o n'a ye dɔ kin ne kan ka jumɛn de kɛ i b'i teliya joona joona ka joli in ko k'a jɛ ji ni safinɛ la fo miniti 15 ka tila ka boli k'i senfa kɛnɛyaso min ka surun i la k'o magɛ ka wulu in kofɔ bagan dɔgɔtɔrɔw ye nka n bɛ min f'i ye ala ka n'i ci k'a fɔ ko i b'a minɛ walima ko i b'a funti ne bɛ se ka wulu fatɔ bana nin kunbɛn cogo di a kunbɛn cogow ka ca nka min nafa ka bon k'i ka wulu sɔgɔ san o san ni wulu fatɔ fura ye n'o ye vaccin ye an kan k'an yɛrɛ taga wulu kinda ma n'an y'a o matarafa an bɛna ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya ka tile ɲuman ban nin diyara n ye i ni ce i ni baraji ni jamukan in labɛnna kɛnɛya ani adamadenya ko ɲɛnabɔlen minisiso an'u dɛmɛbagaw nin bɛɛ sera ka kɛ ala ni lamɛnnikɛ jamana mɔgɔw ka cɛsiri an'u ka badabada dɛmɛ